Jamana ɲɛma Colonel Asimi Goita n'a ka ministre bɛ Chine jamana kɔnɔ ni waati in na yaasa ka se ka Chine ale ni farafina olu ni ɲɔgɔn cɛ baaraɲɔgɔnyaw o baaraw o siraw o sinsin toga min na fɛn min kɔni ye nin bɔɲɛ ye ale bɛ ka kɛ Chine ale ni farafina olu ni ɲɔgɔn cɛ bolodi ɲɔgɔnmaw o siraw kɔnɔna la n'o ye u ka lajɛrɛba ye. Sɛgɛnnafiɲɛbɔ waati n'o ye vacances ye o baaraw o wagati kɔni o ye baaramisɛnninw caman sinsin kuma ye an fɛ yan nɔ Mali kɔnɔ denmisɛnw olu bolo Seinabu Cero ale ye wulikajɔ caman kɛ o ko kan a bɛ o ɲɛfɔ an ye. Nin ye bi kunnafoniw olu bakurubaw ye Advance TV o sanfɛ jabaraniso kura min nalen don aw nimisi wasali kama jabaraniko la Mali kɔnɔla la aw ni ce anw sugandili la a ye aw bisimila. Jamana ɲɛma Colonel Asimi Goita ale ni a ka ministrew olu bɛ Chine jamana kɔnɔ ni waati in na fɛn min kɔni ye jamana ɲɛma ye ale ni a ka ministrew u ka nin bɔɲɛ ye ale bɛ don Chine ka lajɛrɛba hukumu kɔnɔna la ani farafina jamanaw olu ni ɲɔgɔn cɛ ka kɔn lajɛrɛ in yɛrɛ ɲɛ fɛn min kɔni ye Chine jamana ɲɛma ale ni Colonel Asimi Goita ye olu ye ɲɔgɔn ye camanw kɛ ɲɔgɔn ye min senfɛ u kumana fɛn caman na min na u bɛna kuma baaradaw kan baarada minnu bɛna kɛ sira sababu ye ka se ka Mali yɛrɛ ale yiriwa toga min na fɛn min ye sɔrɔ baaradaw ye lakana fo ka taa se yiriwa ma Mali bɛna dɛmɛ sɔrɔ o bɛɛ lajɛlen la ka bɔ Chinekaw olu yɔrɔ ka ladɔniya k'a fɔ ko nin kɛnɛ in kan fɛn min kɔni ye fɛɛrɛbaw ye olu tigɛn bɛ Mali ale yiriwa kama ka se ka pereperelatigɛ sɔrɔ o la a bɛ o bɛɛ lajɛlen sɔrɔ an ka kunnafoniya nataw la. I n'a fɔ an y'a fɔ ɲɛna toga min na kunnafoni daminɛ la fɛn min kɔni ye pionniers ka jɛkulu ye ale ye jirituruba kɛ sɔgɔmada in na a bɛ fɔ u ka kulu min yɛrɛ ma ko Ligue des Pionniers ale ye jirituru min yɛrɛ kɛ a kɛra kulubakaw yɛrɛ de fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka forêt classée jirituru ninnu kɛra yen nɔ de jiri siɲɛ 250 bɔɲanko u ye olu de turu ka kɛɲɛ ni sigida lakanali baaraw ye Isa Sise o tun b'a kɛnɛ kan. Sɛgɛnnafiɲɛbɔ waati n'o ye vacances ye denmisɛnw olu bɛ ɲɛnajɛfɛnw caman kɛ yaasa ka se ka waati latɛmɛ o waati kelen in fana kɔnɔ fɛn min ye denmisɛn caman ye olu bɛ baaradegew kɛ dɔw olu bɛ jagomisɛnninw kɛ ka se ka warimisɛnninw sɔrɔ yaasa u na se ka kalata ka fɔ école baaraw ka se ka o labɛn toga min na o waati kelen in fana kɔnɔ fɛn min kɔni ye denmisɛn dɔw ye olu bɛ kuranɛ kalan dɔw kɛ ka se ka vacances yɛrɛ ale tɛmɛ toga min na ka se ka caman faamu denmisɛnw ka baara kan ni vacances waati in kɔnɔ Seinabu Cero ale bɛ ɲɛfɔ kan ye. Mali jamana kɔnɔ denmisɛnnin minnu bɛ duguma kalansow la ni u ye kalo 9 kɛ kalanw na i b'a ye k'a fɔ kalo 3 o bɛ di u ma u ka kɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ ye walasa denmisɛnninw ka se ka nafa sɔrɔ hali sɛgɛnnafiɲɛbɔ waatiw la i b'a ye k'a fɔ hakilinaw tɛ kelen ye. O ta dururu la. Aramata Konate y'a laɲini ni sɛgɛnnafiɲɛbɔ in na k'a bamuso dɛmɛ sɔkɔnɔ baaraw la ale ni jagomisɛnninw na. Ni kɔɲɔ bila la ka di ne ka feere kɛ k'an dɔgɔninw ka fini ko k'an ba jɔ ni ba nana feere kɛ kuma dɔ n bɛ tobiliw k'a ye kuma dɔ la ni ba cɛlasigi bɔ la fɛ a bɛ nɔgɔya n ma. A da ka ca fo k'a fɔlɔ a bitɔn kelen yɛrɛ tɛ yen. O kumakan kelenw olu sɔrɔla Abdulayi Kamara fanfɛ min bɛ essence feere kɛ walasa ni kalanta waatiw sera a ka se k'a ka musakaw san. Ne bɛna bɔra la ka se kare kɔnɔ palon na wa ne kalan taara n bɛ se ka chèque ni livre ni
kaye dɔw san ka taa ɲɛfɛ dɔɔni an ɲɛ bɛ maa dɔw la minnu b'a la ka baara dɔw dege gatani dɔ kɔrɔ nin yɔrɔ kofɔlen in na i b'a ye k'a fɔ jabidaw kungilanw ale ni baara wɛrɛw olu bɛ dege yen nɔ degeli karamɔgɔ yɛrɛ ka yeta la denmisɛnninw ka sɛgɛnnafiɲɛbɔ waati k'u kan ka dege bololabaaraw de la ka sababuya kɛ o nafa ka bon u yɛrɛ kan kosɛbɛ ne kɔni fɛ métier ɲɔgɔn tɛ école fɛn bɛɛ se ka to école ma quoi donc après les études s'ils ont des métiers u bɛ se k'u yɛrɛ dɛmɛ n'o ye quoi kalanden mansan dɔw ka yeta la sɛgɛnnafiɲɛbɔ waatiw kan ka kɛ waati ye ka dɔ fara lakɔlidenw ka dɔnniyaw kan minnu bɛ kalanw na donc minnu bɛ kalan na ne fɛ u k'u don cours de vacances la ou bien u ka to so u ka to ka exercice kɛ walasa sa wɛrɛ ka passer la classe min na u ka se ka niveau sɔrɔ quoi bon min kɔni tɛ kalan na donc olu kɔni bɛ se ka continuer ni commerce walasa don nata la u ka feere ɲɛ dɔ fana quoi kuma min na mansan dɔw b'a la ka laɲini ka u denw dege jagow ale ni bololabaaraw kɛcogoyaw la dɔw y'a laɲini ka u taw don morikalanw na nin kalanso in kɔnɔ yan nɔ min bɛ wele i ma ko i ka so fɛn min ye denmisɛnninw ye olu yɛrɛ de bɛ ɲɛfɔli kɛ u ka nin diinɛ kalan ninnu nafaw kan ko an ka kuranɛ kalan ko ni mɔgɔ min ye kuranɛ kalan ko alikiyama jɔ don ko kuranɛ bɛna yafa deli kɛ ala fɛ a tigi ye musolaka min kɛra sababu ye ka nin kalanso in bila sen kan ale ka yeta la kalo 3 sɛgɛnnafiɲɛbɔ wasara wagati ye denmisɛnninw bɛ se ka baara caman dege waati min kɔnɔna na n'a y'a sɔrɔ u labɛnna kama ka ɲɛ ne yɛrɛ bɛ n ka vacances kɛ kalo kelen activité mɔgɔ b'a fɔ kalo 2 kalo 3 je me dis dans la vie il faut juste s'organiser i ka fɛnw compartimenter par exemple n'a ye 1 mois kɛ a bɛ ka diinɛ dege i bɛ se k'i organiser n'a seginna so il y a encore 1 mois et demi avant que congé ka taa donc a bɛ se ka 1 mois dege tobili la a bɛ se ka 1 mois dege métier misɛnninw na donc a kana diinɛ kana bali baara misɛnninw na a kana bali bololabaaraw la i n'a fɔ an y'a fɔ ka tɛmɛ cogo min na mansaw kɔni tilatilalen don hakilinaw ni ɲɔgɔn cɛ walasa denmisɛnninw olu ka se ka nafa sɔrɔ u ka sɛgɛnnafiɲɛbɔ waatiw la nga a ka kan ka jɛya k'a fɔ ko denmisɛnnin ninnu hakilinaw ale ni u yɛrɛ kɛcogoya kan ka jateminɛ sani ka baara dɔw di u ma k'a sababuya kɛ u ka jagoya baaraw ɲanginen don mali sariya yɛrɛ fɛ an bɛ taa ni kunnafoniya ye halisa k'aw ladɔnniya k'a fɔ i n'a fɔ aw bɛ a kalama cogoya min na nin ye a dɔgɔkun kelen ye fɛn min ye samata sɛgɛw ye mali samata sɛgɛw kɔni olu ye degeden karamɔgɔ kura sɔrɔ n'o ye Thomas Stenfit ye nin waati in na ale kɔni bɛ mali la yan nɔ o de okumu kɔnɔna la fɛn min kɔni ye farikolo ɲɛnajɛ ɲɛmaw ye ani olu ye masala kɛ masala minnu kɔnɔna la u kumana farikolo ɲɛnajɛ ale gɛlɛyaw kan minnu na u kan ka fɛɛrɛ telen ta yaasa ka se ka o kunya ninnu ɲɛnabɔ cogoya min na Kadijatu Bagayɔgɔ ale tun b'o kɛnɛ kan bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko kunnafoniya min bɛ mali samatasɛgɛw kun kan sisan o ye degeden karamɔgɔ kura sugantili o hukumu kɔnɔ sa Tom Stenfit ni ci bilala ale ma sa ale kɔni m'a ko bila dagirinda la a sera ba maliba kɔnɔna na yan degeden karamɔgɔ kura selen a kɔni ma sigi k'a bolo da sen kan a ye wulikajɔw kɛ ani maa fɔlɔ min yɛrɛ ye ɲɔgɔn ye o ye tali kɛ département des sports ɲɛmaaba kan n'o ye ministre de la jeunesse et des sports chargé de l'instruction civique et de la constitution citoyenne n'o ye Abdul Kasim Ibrahim Fomba ye hakilina falenfalenw tɛmɛnen kɔ degeden karamɔgɔ kura ye n'o ye Tom Stenfit a yira k'a fɔ k'ale mago tun bɛ ni ɲɔgɔnna défi de la walasa ka seko n'a damayira kɛ degeden karamɔgɔya la a kɛnɛ kan Musa Sylvain Jakite n'ale fédération malienne de football ɲɛmaa dangan fɔlɔ ye a fana ye ɲɛfɔli k'an ye hakilina mun y'u to kan degeden karamɔgɔ in ta a ko jagoya a ka sara parce que denbayatigi de don a kan ka denbaya musakaw ta mais a nakunba motivation ba ye mun ye parce que a bolo Mali la denmisɛnnin balontanna ɲuman caman bɛ Mali la ale hakili la n'ale Mali formation in sɔrɔ maliyɛnw mago bɛ mun na a bɛ se k'o d'u ma bon fɛn bɛɛ fana garisɛgɛ b'a la a bɛ se ka kɛ hali ni fɔrilen don ni bɛɛ garisɛgɛ bɛ se ka i jɛ waati dɔw la mais n'an bɛɛ jɛra ka taa sira kelen fɛ k'a fara ale ka motivation in kan n kɔni hakili b'a la an tɛna na nimisa an ka choix la quoi. Ministre de la jeunesse et des sports chargé de l'instruction civique et de la constitution citoyenne n'o ye Abdul Kasim Ibrahim Fomba ye a fana ye hakilinata di ni degeden karamɔgɔ kura in sugantili kan olu bɛɛ kɔfɛ an kan ka jateminɛ kɛ k'a fɔ ko bi maliyɛnw an mago bɛ nisɔndiya la dɔɔni parce que an ka balontan kɔnɔna la fɛn caman kɛra an ɲɛ b'a la k'an bɛ se ka taa ɲɛ mais blocagew yera a sira la donc an y'a ɲɛfɔ a ye walasa ka se k'o fɛnɛ faamuya k'a lajɛ a bɛ se k'an dɛmɛ o baara la cogo min na an ka se ka nisɔndiya di maliyɛnw ma o kɔnɔna la o hukumu kɔnɔ sisan a n'a ka expérience an yɛrɛ b'a dɔn ko mɔgɔ mun don a bɛ balontan ɲɛdɔn a bɛ entraîneuriya ɲɛdɔn parce que a bɔra yɔrɔ min na ka na a ye nɔ bɔ yen nɔ donc an b'a ɲini an bɛ ɲini
ala fɛ a ka an dɛmɛ a k'ale fɛnɛ dɛmɛ o baara in sira fɛ. Tom Saintfield ale selen Bamako yan sigi kɔni t'a ma ka d'a kan a ye baaraw daminɛ ka ban cogo min na a sen bɛ se ka ye dolantan bɔko fila fɔlɔ la n'o bɛna tali kɛ éliminatoire pour la Coupe d'Afrique des Nations Maroc 2025 n'o kan ka Mali ale ni Mozambique kɔda ɲɔgɔn na septembre kalo tile 6 Bamako yan nɔ ani Mali ani Eswatini septembre kalo tile 10 san 2024 Afrique du Sud kaw fɛ. Nin bɛ dan sigi bi kunnafoniyaw la aw ni ce aw ka lajɛli ani aw ka kulomajɔ la aw kan bɛn don n'a nataw la.